ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ kɛlen ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sariya minnu b'an bolo maanifinw ka donni n'u ka bɔliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES yɛrɛ ye laɲini minnu kɛ a y'olu fana dantigɛ sɛbɛn minnu bɛ anw bolo bi n'o y'an ka jamana taw ye olu bɛ se ka kɔkɔ cogo min ka tila ka sigi sen kan o la sa min ye tunkarankew kɔni ka taa ni ka seginw ye ani maa minnu bɛ taa ni ka seginw kɛ diɲɛ kɔnɔ olu ko bɛɛ lajɛlen olu sinsinnen don jɛrɛ in senfɛ Musa Agatayari ko jamanaden minnu bɛ n'olu bɛ AES kɔnɔ n'u bɛ Autriche ani olu ye ɲɔgɔn ye minisiri min bɛ ni ale bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ Musa Galabu ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra Gabɔnkaw fɛ n'o o ye ŋanaw ka tɔgɔlasiw ye baarakɛlaw ka baw ka tɔnw minnu bɛ baara kɛ izinibatigiw ni bololabaarakɛlaw olu ka jɛrɛ belebeleba tun bɛ ka kɛ Gabɔnkaw fɛ Libreville octobre kalo tile 8 ka taa bila tile 10 na a kɛnɛ ka sa ɲɔgɔndan fana tun b'a la fala ye ɲɔgɔndan in kun kɛ kun ye min ye sa sɔrɔ yakubayabaw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu bɛ se ka kɛ cogo min na jɔyɔrɔbatigiw ye ka baaraw sinsin ka baara bolodaw sigi sen ka farafinna an fanfɛ bolo ni farafinna fanfɛ bolo wɛrɛw fana fɛ hakilila ka kɛ ka baara kɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen ka dɔ fara o baaraw kan ɲɔgɔndanw ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na sugubulonw bɛ cogo min na ale ni baaraw kɛ cogo ɲuman a yera sa k'a fɔ min ye jɛrɛ in kuncɛyɔrɔ sa o kun kɛlen don ka jiri dɔ sigi n'o ye jaratigɛ jɛkulu dɔ ye o jɛkulu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko jɔnjɔn belebeleba min yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Aware Mark OAP ye fala ye k'o dira an ka jamana ma ko ye n'o ye Gabɔn jamanakuntigi tɔgɔ ye o dira an ka jamana ma n'o o ye Plastique Elastomère di Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ ko Matela Dodo maaw fala ye u wulila k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye Gabɔnkaw fɛ yen u ka Matela Dodo k'a dilancogo ka ɲi a ɲɔgɔn ka dɔgɔ bi fɛɛrɛ minnu sigilen don a la sa a kɔni y'a to maa caman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u wasa don Matela Dodo la jamana 17 farafinna an fanfɛ bolow fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka Matela Dodo kɛ u taalan ye min ye maa 1,200,000 ɲɔgɔnna ye olu de kɔni bɛ Matela Dodo sa diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o la sa ko min ye Matela Dodo ye fala ye ko bɛɛ k'a k'i taama ɲɔgɔn ye sabula a dilanna Mali la wa min ye OAP ye o fana y'a lakodɔn Gabɔnkaw fɛ yen k'a ka Matela k'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye conseil des ministres kɛnɛ kan minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye conseil des ministres mɔgɔw ladɔnniya fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko bana min b'an fɛ yan dengi ko dɔ bɛ ka fara a kan ka tɛmɛ tɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to an yɛrɛ la tangalaw an k'olu matarafa bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako octobre kalo tile 22 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Wala yorosokaw fɛ yen ni tun y'a kalo kelen ye min ye Malitɛli ye ale kun tigɛlen n'o ye pewu u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 22 ye kunungo min ye kana dugujɛ kunnasini ka dugujɛ kunungo la n'o o ye kalo tile 22 ye sa ko min ye Malitɛli kɔni ko a segira kana tuguni u ka minɛn dɔ de kun tiɲɛnen don dugudenw kɔni y'a yira sa ko nin jaru ye kosɛbɛ sabula olu bɛɛ lajɛlen u fanba u bɛ Malitɛli ale de ka kosɛbɛ ko ka Malitɛli tigilamaw ko u fo Buguni ni Kidal olu bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka min ye Kidal sɔrɔli an ka jamana fɛ o san 2nan ɲɛnajɛw k'olu sigi sen ka fala ye sifinw ka tɔn min bɛ Kidal ani sifinw ka tɔn min bɛ Buguni olu fila kan ka jɛsa ka baara kɛ k'a daminɛ nin kalo in novembre kalo nata
o tile 11 ka taa sa tile 14 ma e ko bɛɛ taatɔ tɛ Kidali wa fala ye Kidalikaw fɛ yen sa labɛn bɛ sen na cɛfɔ ni kan bɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ye Kidali tali ka don Mali ka gun kɔnɔna na o san 2nan ɲɛnajɛw wolomasiri tabaw bɛ na ye a la sifinnakaw ni denmisɛnninw babu taatɔ sigi ye min ye minisiri bɛ cɛfɔ ni kan bɛ kunna n'o ye Ismail Wage ka taa fara maa mafalen wɛrɛw kan ale ni sifinnakaw u bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen farikolo ɲɛnajɛw bɛna na ye a la min ye ɲɔgɔn danw bɛna na ye a la baro sigiw fana bɛna na kɛ bɛn ni kelenya kan o hukumu kɔnɔna na sa lajɛ in kan ka kɛ yɔrɔ min fala ye min ye Général Gamu ye ale taar'o lajɛ koyi du dɔ bɛ yen sa so dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Maison de Luxembourg sifinw ka yɔrɔ don u ye Elhaji Gamu n'ale ye Kidali gouverneur ye a taara yaala ye k'a lajɛ Kidali jeunesse maaw bɛ ka labɛn kɛ cogo min baaraw bɛ ka sigi sen kan cogo min yanni dunanba ninnu ka se Kidali kɔnɔna na siyɔrɔko dumuniko ka taa se maaw yɛrɛ ka koliyɔrɔkow bɛɛ lajɛlen ma fala ye a taara ɲɛda nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sanuyalen n'u bɛɛ lajɛlen kan min ye Kidalikaw yɛrɛ kɔni min u kɔrɔtɔlen n'an ka se ni pankuru sɔrɔla kɔni u bɛna taa ni Buguni denmisɛnninw ye ani Buguni gouverneur u bɛɛ lajɛlen bɛ taa dorogo ɲɔgɔn na ye fala ye ka kɛ ɲɛnajɛba ye Kidali ale kɔnɔna na nin so ye min filɛ nin fala ye 2008 an ye rentrée culturelle kɛ ani Neba Solo ninnu an taara bala de fɔ Kidali ko ye an bɔra ya kari la fo Kidali Sonefu o de taara n'an ye Burɛmukaw fɛ yen muso 175 n'olu bɔra kin 9 kɔnɔna na sa tagabolow bɛɛ lajɛlen ni tabilaw bɛɛ lajɛlen takɔsika olu fana b'a la sa fala ye sefa wari wa 20 o donna u bolo k'u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma ka fɛn dɔ sigi sen kan yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min PAM ale ye musaka in di mais min ye jɛkulu min n'o ye baɲumankɛtɔn min n'o ye Amarali ye ale kɔni ye waleya in sigi sen kan wa a kɛkun ye fana muso ninnu n'u y'u boloma yɛlɛma fala ye u ka se ka fɛnw sigi sen kan min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ta ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na nin waati in na musaka dira muso minnu ma u ye foli ta n'u ka ɲɛsin maa minnu ye nin donbolo ninnu kɛ u ye ka musow fana k'u sigi sa ani npogotigininw olu bɛ se cogo min na ka kɛ u yɛrɛ ka yiriwali ko ta na ɲɛnabɔbaa ye o fana kɛra Direkaw fɛ yen min ye donbolo kɛra olu ye sa donbolo min b'a to u bɛ se ka se ka bayɛlɛmali kɛ ni safinɛ ye min ye fɛn wɛrɛw ye k'olu fana bayɛlɛma ka se ka feerew kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ni o ye baara in sa a yɛrɛ ka wasa ko Amadu Pelkɔb maaw olu ni ONIFAM olu ye nin jɛrɛ ninnu sigi sen kan yaasa muso bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na ka se ka baara k'u yɛrɛ ye o hukumu kelen kɔnɔna fala ye sangaw fɛ muso minnu fana ye sin di u denw ma muso 100 olu fana taara ka donbolo kɛ u ye minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye u bolo fara tewu tiɲɛ na buwamusow u ka fo maa 100 min ye danni kɛ fala ye u ko prix do prix tɛ olu tɛ dɔwɛrɛ d'u denw ma ni sin tɛ koyi k'olu kɔni ɲɔsuda nana olu bolo sɔrɔ sa fiɲɛ nana ɲɔsuda bolo sɔrɔ sa ko olu kɔni b'u fo k'u waleɲuman dɔn den a ka balo ko sin do u y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma min ye baara in kɛnɛ kan ye muso 600 de tun bɛ yen nka 100 ɲuman o taara fala ye olu ka baara kɛcogo ɲuman na halisa ni musow bɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye muso ɲɛmaa minnu bɛ yanfoyila kɔnɔna na sa kalan kɛra olu fana kunna kalan in ale kun cɛra kunungo u ka mairie kɔnɔna na n'o ye Wasolonbale ye baara in kɛkun ye min sa ka dɔ fara o muso jɛkulu ɲɛmaa ninnu olu ka dɔntaw kan cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛn ni kelenya sinsinni na min ye Power by Women ye ka taa se KAEB ma sa ale ni Karimali olu de kɔni ni maaya danbe maaw ye nin sigi sen kan waleya in kɛkunba yɛrɛ ye min ye muso bɛ se cogo min na ka cɛfɔ ni kanbɛn baaraw kɛ bɛn ni kelenya k'o sinsin waati kuntala jan ka kɛ ni diɲɛsɛrɛgɛ naani yɛrɛ ka laɲini ye baara in sa muso 30 Wasolonbale kɔnɔna na olu de nana muso ninnu nana ka bɔ commune minnu na sa fala ye o ye Gwanyaga ye Gwana Sere Musa ani Sanu ani Wasolonbale u bɔra olu de kɔnɔna na kalata sɛbɛn la kurakurayali baaraw bɛ sen na nin waati na bankasikaw fɛ yen maa 2 ko olu ye yɛlɛma ɲini maa 20 olu tɔgɔ bɔra a la k'a daminɛ sa octobre kalo tile fɔlɔ la ka na se octobre kalo tile 22 ma jaabi min sera ka sɔrɔ commission maaw fɛ o ye nin ye baara in kɔni bɛ ka to sen na nka o y'a yira sa k'a fɔ ko maaw kɔni tɛ ka giri a ko kan i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen min ye lisi kura bɔli kɔni ye sa novembre kalo nata in k'u kan ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bɛɛ kan ka i yɛrɛ ye o ko kɔnɔna na sa ni minnu m'u tɔgɔ yɔrɔ falen u b'u ka sigiyɔrɔw falen u na to yɔrɔ kɔrɔw la ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo ta ko 30nan a kurumo karili kɛra segukaw fɛ kunungo gouverneur n'o ye commissaire général de police
de brigade de police Suleiman Traoré n'ale segu gouverneur ye ale tun bɛ kɛnɛ kan jɛrɛ in a siɲɛ 30 ni sa ɲɔgɔnmɛ ni kɛrɛfɛden tɛmɛni a baaraw kɛra segu gouverneur kɔnɔna na maa minnu bɛ sa no olu ye gouverneur yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan préfet tun bɛ yen dugutigiw baarakɛbolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana sa kana fara gouverneur ka fala ye don in ka se ka ale ɲɛnamaya segu maakɔrɔw segu kabilatigiw ni segu danbetigiw olu bɛɛ lajɛlen nana sa yaasa ka se ka nin baara in kɛ min ye gouverneur ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɔni k'o ye an ka jamana sinsin bereba ye min ye sini ɲuman ka se ka sɔrɔ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na fo an ka hakili to ɲɔgɔn na ka to ka hinɛ ɲɔgɔn na min ye mara ɲɛmaa ye a ko ɲinanta kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye yɛlɛma yɛlɛma seko ni dɔnko kan sinsin o kan yaasa an ka se ka sigida ɲumanw sɔrɔ cogo min a ko nin kɔni segu kɔnɔ yan wa seko ni dɔnko kɔni o segu taala ye wa segu baarakɛla ye ka hakilila jigi kɛ dɔrɔn k'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli segu b'o la kabi bi tɛ sabula min ye kalo in ye a yɛrɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na sa dɔgɔkun fɔlɔ o bɛ tali kɛ maakɔrɔw la maakɔrɔw ye an ka jamana yɛrɛ ale bibliotɛkiw ye min ye hakilinaba bɛ olu kunna ka se ka baara kɛ min ye dɔgɔkun filanan ye o bɛna tali kɛ muso ni denmisɛnninw na olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka du kɔnɔna kow la min ye dɔgɔkun sabanan ye o bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma sa n'o ye lujuratɔw ye olu ye cɛsiri ni timinandiya ye danbe ale kɔnɔna na dɔgɔkun 4 na o bɛ ta ka ɲɛsin sifiw ma siniɲɛsigi ɲuman dilanni o ye olu ye min ye gouverneur ye baara kurumokarili bannen fala ye a n'a ka maaw u y'u senfa joona ka taa segu maakɔrɔw olu fɛ yen min ye maakɔrɔ 2 min bɛ segu kɔnɔna na sa fɔlɔ u taara maa min fɛ yen o ye mariam samake ye ale si bɛ san 106 la segu darisalamukaw fɛ o y'anw yɛrɛ ka kin ye i kun t'o dɔn wa anw ye darisalamukaw ye amarika kare anw ka suru somatara la ni bɛɛ ye segu wa directement goudron don dɛ anw da falaye min ye maa 2nan bɛ n'o ka kɔrɔ ni segu bɛɛ ye o ye can cero ye ba can u taara ale fana fɛ sɔmɔnɔso o la sɔmɔnɔso ye abdurazaku ka quartier ale ni bamanangin dorogolen don ɲɔgɔn na ye gudɔrɔn fan dɔ in fɛ u bɛ danganda la min ye ni maakɔrɔ 2 ye donbolokɛriw ye bonyakɛriw ye ka wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin u ma ka tila k'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye ɲinansan ta in sa ko min ye segu kɔnɔna na fala ye a denfajala bɛ maa min bolo o ye ibrahim dugure ye n'i m'a fɔ DPA ale tɛ dɔn chambre de commerce régionale o ɲɛmaa ye ale ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ministre Mamu Dafe o fana ye denfa ye ale fana ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ye Mamu tɔgɔla n'o ye Jibril Gise ye gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la baara kɛcogo ɲuman na gouverneur y'a yira fana k'a fɔ ko min ye général Asimi u ka kuntilenna n'o premier ministre ka yamaruya kɔnɔna na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ segu fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a yira sa k'a fɔ dɛmɛ kɔni maa si kana jɔn dɛ i se ye fɛn fɛn ye o kɛ yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinanta ye gouverneur dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen k'i jeni yɔrɔ fin maa minnu sugandilen filɛ ni fala ye dɔgɔkun ninnu fana dɔgɔkun 4 fana olu fana denfaw olu bɛɛ lajɛlen sugandilen don bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ gawokaw fɛ yen a kun yirala sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ n ta ka sanu bɔyɔrɔ la fala ye k'u ka waa wɛrɛ mamadu masawule samakɛ général de brigade ale ye ngamu gosi ngamu gosilen fala ye an y'an ka tufaw cɛli daminɛ kunungo taa yɔrɔ bɛ min na olu bɛ ka taa yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la min ye wasawulen ye a ye sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw wuli u ka taa fɔlɔ kɛnɛ kan ye u ni maa minnu bɛ yen u ka kuma u fɛ hali bi u k'a yirula k'a fɔ nin sanubɔyɔrɔ in kɛra jamana ta ye ka ban koyi aw tɛ se ka to yan tuguni a y'aw ka kasaw kuru minnu bɛ yen sa ni taayɔrɔ bɛ olu la olu ka minɛnw cɛli daminɛ k'u ka kasaw kuru ko sabula ko masawule a k'a fɔ a n'a k'a kɛ k'a si tɛ kɔrɔ ani si ye falaye maa tɔgɔ b'i kɔ yɔrɔ caman dɛ ko dɔw yɛrɛ de y'a fɔ u ka mɔgɔw ɲɛna k'a ye sabali cɛ min filɛ nin ye a t'a tu k'a nɔ dɛ n'a nana ni maa min ye kasigɛlɛya kɛ a bɛ sɔn ka sɛgɛn a bolo o la an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma opération dugukoloko ɲɛmaa n'o ye mamadu masawule samake ye générali an b'a fɔ baara ale kɛcogo ɲuman na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw olu ye cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. Gɛrɛ
ingatɛ depuis 5 heures mais santi ko la mais santi sɔrɔ wallahi la cɛ tala bɔ bɔgɔ yɛrɛ cɛ bɔnɛ dala sa cɛ bɔnɛ dala cɛ bɔnɛ dala dɛ baba mun de don a bɔnɛ dala dɛ a b'a hakili sigi nin bɛɛ kɔfɛ o voilà cɛ non ma tɛ pression dɔ ita ɲama kɛ dɔnniya quoi ala kama dɔnniya mun pour que an ka se dɔgɔtɔrɔso la ala ka e ka misala ne yan n t'a di cɛ bɔnɛ dala sa o manamana kan de y'i dafa n t'a di mun de kɛra denkɛ a kɛra cogo di cɛkɔrɔba ko fo n kan ka essence de di a ma nin ne tile 4 de bɛ essence kɔnɔ ma essence sɔrɔ n tɛ se ka fɛn dama na sa a ka ɲi sa dɔ bɛ ne kun awɔ ne ye dɔ sɔrɔ n bɛ dɔ d'a ma n ta tɛ di a ka ɲi sa a ka ɲi n bɛ dɔ di ma ala kama cɛkɔrɔba e ko tɛ yan kana kɛ mankan ye cɛkɔrɔba o bɛ diya ne ye dɛ ne den banabagatɔ de bɛ n bolo e mɔgɔ ɲuman ma ban koyi cɛ cɛkɔrɔba o bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ n'an ka taa n'an ka taa n bɛ dɔ di ma an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la an baarakɛɲɔgɔn ani an kɔrɔkɛba n'o ye Majamali Njayi ye kunnafonidila do wɔlɔfɔw fɛ yen Fala ye n'i kɔni kun taara Senegal wa ni ma Majamali ye i ma se ko ye kunnafonidila maa min do ani Macky Sall ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kalo in tile 21 o tɛ tarata tɛmɛnen ye sa wa Faransikaw fɛ yen ko kibaruyaw dira k'a yira sa k'a fɔ k'a tun bɛ taama na u y'a minɛ yen maa kofɔlen sa a ka avocat n'o ye William Bordeaux ye ale masɔrɔdɔlaba ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na k'u ye mandat d'arrêt international ko de kɔni tun bɛ a kɔ maa kofɔlen kabini septembre kalo tile 26 k'a yirala sa k'a fɔ ko min ye waleya minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Macky Sall ale ka kow ɲɛnabɔli la ka taa se CFA wari euro wari miliyɔn 32 ma ko kuma minnu bɛ sen na ko o kumaw la sa k'a fɔra ko ka Majamali ɲini Majamali Njayi ale yɛrɛ kun bɔra Senegal pewu k'i kunda Gambi kan a ye waati damadɔ kɛ yen ka se ka baara dɔw kɛ yen ka sɔrɔ sa o la ka sɔrɔ ka mandat bila sa Faransikaw fɛ yen u kɔni y'a minɛ sa ko nin waati in na ko a kɔni tɛna se ka bɔ fɔlɔ min ye Majamali ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲuman bɔ nin ko in na sɛgɛsɛgɛli k'a jabajɛ Guinée équatorialekaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi dankan n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ denkɛ ye Théodore Nguema Obiang Mang ale ye Faransi jalaki koyi ko sabula ko Faransi b'a fɛ k'olu ka jamana dafiri u ka fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Alfredo Gotong ye ko u ye jɔnjɔn ta ka d'o ma n'o ye Faransi ni Allemagne tɔgɔla jɔnjɔn ye min bɛ jo sariyaw la sinsin ko maa kofɔlen a ye bataki kɛ sa a ka bɔlɔlɔ sira fɛ octobre kalo tile 20 k'a jira sa k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛ ka kɔkɔrɔmadoli min kɛ nin ye k'o ye fangandaraki labɛnni de ye k'ale kun ye nin kuma in fɔ ka tɛmɛ a ka bɔlɔlɔ n'a ka laseli dɔw senfɛ san 2017 ko Faransikaw ka maa minnu bɛ yen n'olu ye agent secrets ye k'u ni cɛ in yera ɲɔgɔn fɛ ko wa fana ko Zeyi k'u filɛ ne ka nin jɔnjɔn min d'a ma nin ye k'o ti bɛn ale ma bi o ti bɛn a ma sini jamanakuntigi denkɛ in ni ale ye jamanakuntigi dankan fana ye a ka kuma bɛna farali kɛ ko ka ko min bɛ k'a to bi ni Faransi ale ni Guinée équatoriale degun kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ waati jan ka sababuya kɛ sigana kun kɛra ale yɛrɛ la k'a yira sa k'a fɔ ko a ye musaka minnu sɔrɔ olu bɔyɔrɔw dɔnnen tɛ Faransi kiiri tigilamɔgɔw kun wulilen don ale yɛrɛ nɔfɛ Faransikaw olu fɛ yen Senegali kalo kelen livre dɔ bɛ yen o bɔlen kɔfɛ n'o bɛ tali kɛ Macky Sall ale bugunatigɛ n'a ka baara kɛcogo la Fala ye ko livre in yen tɛ Dakar ale feerelikɛyɔrɔ livre feereyɔrɔw la dɛ maaw bɛ ka sigana don a ko la ko kuma ko mun bɛ yen Nizeriyakaw fɛ yen maa 31 Fala ye olu kɔni tora taji bono dɔ kɔni cili fɛ n'o ye citerne ye citerne sa ko ale kɔni bɔra u ka jamana dugu dɔ de la n'o ye Bida ye a kɔni a nana ci de ka bɔ ka bin a bɔlen ka bin sa taji bɛ ka bɔ a kɔnɔ tuma min yanni polisiw ka na maaw de bɔra ni minɛnw ye sa k'u bɛ fɛn kɛ o nana bɛn ni tasuma yɛrɛ wuli waati ye min ye maa 31 o de fatura maa 17 olu bɛɛ lajɛlen ta ka jugu olu cɛ ko nin ye laada ye Nizeriyakaw fɛ Fala ye citerne maa bin ka ban maaw de bɛna ko bɛna na taji cɛ ka taa n'a ye Fufalaki wa k'a caman bɛ walo balawu la nin cogoya in de la ta kuma caman Tinisikaw fɛ yen tungaranke maa 40 ɲɔgɔnna n'o bɛ bɔ farafinna an fanfɛ wolow fɛ ale ni denmisɛnninw k'olu tora ji la ko ye kɔgɔji la u tun b'a fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa min ye nanzaralakaw fɛ k'a sɔrɔ maa ma bɔ a kalama maa 40 denmisɛnninw bɛ a la cogo min denyɛrɛninw fana b'a la nka muso kɔnɔmaw olu fana ka ca a ko la kosɛbɛ u mɛnna kɔnɔni na yɔrɔ in na ye Fala ye u y'u kɛ kurun kan sa min ye kɔgɔji kɔni de filɛ de ka na fununi daminɛ sa ka ɲɛsin u ma fununi
kurun yɛrɛ sina ka tunu ka taa bɔ n'u su ye fo fan wɛrɛ de fɛ tinisikaw kɔni sera ka saloli dɔw kɛ ka tila ka kibaruya di a ko kan etiyopikaw fɛ yen terrain dɔ o falen tewu karajogow ni minɛnw na o nana terrain dɔ jɔlen sɔrɔ k'o walo ka t'i da kɛrɛfɛ o ko kɛlen sa a yira k'a fɔ ko maa 14 o de fatura o waleya in senfɛ maa caman olu joginna min ye Ethiopie dɔgɔtɔrɔso maaw u y'o kumaw sigi sen kan avion minnu tun kan ka wuli a yɔrɔ dɔw fanfɛla la fala ye k'a ye degun se olu fana ma sirikaw fɛ yen siri gouvernement ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jarisu ka kan dɔ bɛ yen ko faransikaw bɛ a kɔnɔ fala ye olu ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ko olu ye yen kɔni lakori pewu u y'a kan in bɛɛ lajɛlen lakori maa min b'a kɔnɔ sa n'o ye bamancɔgɔle kɛbaa ninnu ka ɲɛmaa ye faransi tɔgɔ la k'o ye Umar Jaabi ye u b'a wele ko Umar Omsen k'u y'a yira sa k'a ka bɔ k'a yɛrɛ di a bannen don hali bi min ye sirikaw ye u y'a yira sa ko a kɔni maa kofɔlen k'a ye denmusomanin fitinin dɔ de suɲɛ ka don n'o ye kan in kɔnɔna fala ye sirikaw kɔni ko k'olu tɛ bɔ yen n'u ma fɛn kɛ fana u bɛna kangarima da kɛ ka sɔrɔ ka mugu cili o daminɛ Madagascarikaw fɛ yen ko ka jamana lakurakuraya min ye ɲɛmaaw ye olu kɔni y'o baaraw sigi sen ka fɛɛrɛ kuraw sigilen don u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan minnu tun kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɔra ma polisiw ni gendarmew kunda min ye dunko juguya ni yuruguyurugu k'u bɛna n'o kɛlɛli o sigi sen kan maa maa bɛ yen ni faso ta b'i kɔnɔ k'i k'i labɛn i ka taa i ɲɛfɔ walima i ka kiiri i k'o bolo da yaasa jɛya ko walew bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o hukumu kelen kɔnɔna la min ye Madagascar faaba ye fala ye Madagascarikaw u ni Irisikaw gɛlɛyara ɲɔgɔn na Irisi lasigiden bɛ yen n'o ye André Abravier ale kɔni bisimila kunungo Mikael Arajamila fɛ n'o y'u ka furancɛla fanga ale ɲɛmaa ye kumaw ye tali kɛ min ka sa o ye jagoko ta nasira ye sɔrɔ o yakubali ka taa se sa min ye bolodi ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo min na furancɛla fanga in a bɛ se ka kun cɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na Irisilakaw ka miliyari 140 euro la fala ye o musaka in nanzara jamanaw kɛlen don k'o don koron Irisilakaw ka baarakɛ bolo minnu tun bɛ nanzara jamanaw kɔnɔ n'o ye Union Européenne ye kabini kɛlɛ daminɛna Ukrainekaw fɛ février san 2022 ni musaka ba in kɔni bɛ Union Européenne mɔgɔw bolo kɛlen don ka da sɔgɔ a da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banki min kɔnɔna na sa o banki kɔni o sigilen don nin waati in na Belgiquekaw de fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Moscou ye ko o ko ni a ma jɔ a jɔyɔrɔ la fala ye musaka min filɛ nin ye k'u b'a ta k'a di Ukraine ma k'a ka bolomafara ye nka Belgiquekaw ko olu sirannen don dɛ ni musaka taara ka di don min na ni kɛlɛ nana sigi sen kelen kan a wari bɛ bɔ min ka sara n'a ma sara Irisi kana na i ɲɛsin olu ma ka kɛlɛ kɛ k'u ka jɛn n'a ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ni wari in kɔni dira ni ko kɛra don min garanti ka sɔrɔ a la a bɛ se ka sara cogo min na Belgiquekaw y'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yanni wari in ka bɔ ka di Ukraine ma a k'a kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ kɛlɛ ko ta nasira fɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aha, isan sigi. Litiri kelen tɛ dɛ. Ne ba isan t'a yɛrɛ bolo koyi, tɔn ne ko t'anw yɛrɛ la bilen. A fɔ an ka jamana bɛ jɔ nin jɔ k'a kan. Ne ba jamana bɛ jɔ. A ti jɔ. Sabali jamana bɛ jɔ ne ba. A jateminɛ k'a la. Ne den kan ka taa kalanyɔrɔ la. Ne yɛrɛ kan ka taa nasa sugu la. Depuis dugu jɛra an bɛ ka essence ɲini an tɛ k'a sɔrɔ. Ko jamana bɛ jɔ. O bɛ jɔ ne jɔ kan jumɛn essence bɛ ɲininka. Ne fa essence feere la a ka to yan. A ka to yan. Ne ba jamana bɛ jɔ ni Ala sɔnna. Ko ye wagati ko de ye. Ɲɛ b'a la ne yɛrɛ bɛ n dayirimɛ ɲini de la. Bi i bɛ don dugu kɔnɔ i b'a jateminɛ. Kata ni mun ye dugu kɔnɔ circulation na bi a ka dɔgɔn dɛ. Nka kunun o tɛmɛna sɔnni bi cɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw y'u seko k'an ye. Nka a ka di ne an ka hakilila kɛ kelen an ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan an ka jamana jɔ. Jamana tɛ se ka dilan tile kelen dɛ. O ye tiɲɛ ye. Jamana tɛ se ka jɔ tile kelen dɛ. N kɔni b'a kalama. Ko jamana ɲɛmɔgɔw u ye belebeleba kɛ. Mais a tɔ tora dɔɔnin hali bi u ka wuli k'u cɛsiri fɛn min ye anw jamana kɔnɔdenw ye an bɛ se ka lafiya. Bolo dɔgɔnin den kelen a bɛ bɛlɛ ta. Abada. Sɛba a tɛ fɛn jugu jɛgɛ ka k'a den kɔrɔ. Walahi o ye tiɲɛ ye. Kɔnɔkuru jɛlen o de bɛ bin. An ka hakilila kɛ kelen an k'an dusukun kɛ kelen an ka fara an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ni Ala sɔnna ba Maliba an ka ba Maliba donda kelen mɔda kelen hakilina kelen kunkilenna kelen tagayɔrɔ kelen Ala k'an ka ba Maliba kisi. Amina. Ala ka se n'a ɲuman ye. Amina yarabi. An na taa zela.